Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Biye araba ye a bɛ bɛn février kalo ale tile 7 ma san 2024 an balima joliba jabarani filɛbagaw arajo joliba lamɛnbagaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu sigin bɛ ka nin waati kɔnɔ aw ka jɛmukan min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ kunnafoni di sɛbɛnw minnu fasirila donna dugusajɛ jamana kunnafoni bɛ ayiwa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ka se ka olu lakale aw ye limanaw bamanankan na ni an sigilen o de kɛnɛ kan o kumana minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw gafe minnu bɔra ayiwa l'essor bi yan nɔ min ye nouvelle horizon ye ale bi yan les échos ale bi yan min ye le soir de Bamako ale fana bi yan an bɛna ni fasiridi sɛbɛn damadɔ lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw fasiri min n'an ko a ma ko l'essor ni jamana ta don ale kumana a ko min bɛ soba dɔ ye o jɔra jamanakuntigi ale y'a birikiden fɔlɔ da colonel Asimi Goïta ni soba min filɛ nin ye ni a bɛna jɔ min ye zone aéroportuaire kɔnɔna la Bamako yan nɔ ni so in de bɛna kɛ sababu ye ka min ye den falatɔw minnu masaw ntanyana minnu masaw fana ni maa bɛ se ka fɔ u tora jamana kungo la u k'olu de ma ko les pupilles de la nation ni den fitinin minnu filɛ ni min ye fɛn min bɛna kɛ ka u kunbɛn o ye ka kɛ u fɛ ani ka min ye k'u to kelenya la ka kelenya yɛrɛ ban pewu min bɛ denmisɛnnin ninnu ka ladamu ka dɔ fara o kan ani ka min ye kalan ye k'o fana boloda min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta ale kɔni ye nin soba in a y'a birikiden fɔlɔ da l'essor ka kuma la a kɛra kunungo yɛrɛ pankurujigi kɛnɛba min bɛ yen n'u kama ko zone aéroportuaire birikiden fɔlɔ dara yen nɔ l'essor y'a jira k'a fɔ ko min ye nin soba min filɛ nin ko so in tɛna jɔ dɔrɔn ka kɛ so jɔlen filɛ kogobolo filɛ so cɛ ka ɲi o dɔrɔn tɛ so in a jɔli kɔrɔba de b'a la sabu ko n'i y'a lajɛ waleya min filɛ ni jamanakuntigi y'a bila sen kan nin ye jigiya belebele de falentɔ ye denmisɛnnin fitininw ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni olu ma laɲini u ka bila nin lahalaya kɔnɔna la sabu olu masaw limanaw olu taara ka u to diɲɛso sigi na yan nɔ olu ka se jigiya ka se ka di olu ma min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta ko baara in a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la l'essor y'a jira k'a fɔ ko ni so min filɛ n'o ye la maison des pupilles ye ko a bɛna kɛ yɔrɔ ye ka se ka denmisɛnninw kunbɛn k'u don hadamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka kɛ i n'a fɔ u masaw tɛ yen nka k'u ɲinɛ o kɔ pewu o la min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta ale yɛrɛ kun tɛ kɛnɛ in kan sabu n'i y'a lajɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna colonel Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ yen minisiri min yɛrɛ bɛ kɛnɛya ko ni min ye adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman colonel Asaba Jalo Touré ale fana bɛ kɛnɛ in kan ye min bɛ office national des pupilles du Mali ONAPUMA o ɲɛmɔgɔ madame Kone Cécile Odile Dako ale n'a ka baarakɛɲɔgɔnw fana bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ o la n'i y'a jateminɛ nin kun ye laɲiniba de ye laɲini min ni minisiri colonel Asaba Jalo Touré ye laɲini min kɛ a mɛnna jamanakuntigi fɛ a kɛra min ye octobre kalo tile 31 tɛmɛnen waati min na don min yɛrɛ talen bɛ ka da nin denmisɛnnin ninnu na n'o ye journée des pupilles ye o ye octobre kalo tile 31 ye o donni kama colonel Asaba Jalo
Ture a ka kumaw la a ye laɲini kɛ a laɲiniba min tun b'a bolo o de ye ko so ka jɔ min ye nin denmisɛnnin fitinin ninnu tɔgɔ la ko kumakan in laɲini kɔni kɛra tiɲɛ ye sabu tile 96 kɔfɛ ko soba in a birikiden fɔlɔ dalen filɛ nin zone aéroportière la a jirala k'a fɔ ko so in a bonya o bɛ taa hectare 2 o ɲɔgɔnna de la hectare 2 ni murumuru 25 ɲɔgɔnna min ye so minnu bɛna jɔ a kɔnɔna la jamana o ye bloc administratif kelen ye ka taa se ONAPOMA yɛrɛ ka jaba la o bɛ a kɔnɔna la ye kɛnɛyaso n'o ye infirmerie o fana bɛna jɔ min ye gafe marayɔrɔ ye bibliothèque o fana bɛna bila a kɔnɔna la ani denmisɛnninw ka ɲɛnajɛyɔrɔ n'o ye médiathèque o fana bɛna bila a yɔrɔ kofɔlen na a jirala k'a fɔ ko soba dɔw bɛ yen i n'a fɔ salle multifonctionnelle min bɛna kɛ sababu ye denmisɛnninw u ka tulonkɛyɔrɔw yɔrɔ minnu sahalen don musomaninw olu ka yɔrɔ bɛ yen cɛmisɛnninw fana ka yɔrɔ b'a damana ani tobilikɛyɔrɔw ka taa se hali min ye denmisɛnninw ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔw nin so in a bɛna jɔ o de kama nin bɛ mun jira jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina ye mun ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni u masaw tora jamana tɔgɔ la i n'a fɔ kɛlɛcɛw olu n'a ɲɔgɔnnaw ko u ka bila nin yɔrɔ kofɔlen na a kana jigin u kunkolo la k'a fɔ ko fiyewu u masaw tɛ yen nka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ olu de jigi kɔrɔ bi kunnafoni filɛ libanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor jamana ta don aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna n'o ye affaires étrangères ye Abdoulaye Diop ko ale ye ambassadeur n'o ye lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ale ye olu kuma ɲɔgɔnya sigi kɛra min kan limanaw yɔrɔ koba damadɔ kɛra kɔsa in na Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i y'a lajɛ Abdoulaye Diop ka kuma la kuma fanba min ni nouvelle horizon ye sinsin o kan a ko jɛkulu tɔ minnu bɛ yen ni Mali ma bɔ o jɛkulu la ko jɛkulu k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛ se ka bɔ jɛkulu ninnu na dɛ n'i ma Mali sago kɛ jɛkulu ninnu bɛ yen Mali bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a fɔ ayiwa a dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ anw dɔrɔmɛ kelen basi limanaw min ye nin kunnafoni min dira yɔrɔ min ye Mali ye ale ni jamana tɔ 2 olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi u k'a ma ko Alliance des États du Sahel kuma kɛra o kan olu bɔra CEDEAO yɛrɛ la kuma sen kɛra o la ko kuma sen kɛra 4 de ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye limanaw bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala Mali la yan n'o bɛnkan sɛbɛn in furadama a ma se ka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a lawaleyali la accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger o mana bɔ yen min ye Mali ye a bɔra CEDEAO la n'i ye jateminɛ kɛ Mali fana ko a ye diɲɛ keleyatonba ka bolofara min tun bɛ Mali la yan n'o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali MINUSMA ale ka baaraw fana dansigi kɛra o la AES Alliance des États du Sahel o fana sigira sen kan Mali b'o jɛrɛ jɛkulu in na kuma kɛra nin kuma sen 4 de kan n'i y'a lajɛ min ye bɛnkan sɛbɛn ye accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger Abdoulaye Diop a y'i da don a kuma la kun jumɛn na Mali ye dansigi kɛ nin bɛnkan sɛbɛn in na Abdoulaye Diop ko n'i y'a ye Mali ye dansigi kɛ nin bɛnkan sɛbɛn in na n'o ye accord pour la paix ye ko u bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kɛra ko min ye groupe signataire ye banbanci jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na k'u caman de bɛ yen u welela ka sɛgɛn k'a fɔ ko a ye n'aw sigi tabali kan kuma ka kɛ bɛnkan sɛbɛn in na yɔrɔ minnu b'a la n'olu man ɲi olu ka bɔ a la ko nka u ma sɔn fiyewu ka n'u sigi tabali kan ka kuma k'u y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko o groupe signataire kelen ninnu k'olu taara fara banbanci jɛkulu kan ka Mali kɛlɛ u dogo nin bɛnkan sɛbɛn kelen kɔfɛ ka Mali jamana kɛlɛ sabu a tɛna fɔ k'u bolonɔ bɛ bɛnkan sɛbɛn na ko foyi tɛ k'u la wa ko bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ye nin waleya kɛ ko ni bɛnkan sɛbɛn in hakilila tɛ taa ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop tilala k'i kanto ko ale hakilila la ko nin waleya minnu filɛ nin n'a kɛra sababu ye ka Mali jamana conseil de sécurité min ni o bɛ diɲɛ keleyatonba tɔgɔ la Mali jamana ye wele dakan bila u ma k'a fɔ ayiwa an ye an bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ani banbanciw nka a yɛrɛ ɲɛ b'a la sɛbɛn cira aw ma k'a fɔ ni banbanci ninnu u tɛ ka bɛnkan sɛbɛn in bonya u welela kuma o kuma k'a fɔ ayiwa aw ye malidenw de ye balimaya de bɛ yen sinjiya de bɛ yen a ye na an ka sigi
bɛn kɛn tɛ min kan sɔn kɛn tɛ min ma ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ min na sigi ka kɛ o kan ko nka fo ka se bi ma o conseil de sécurité yɛrɛ ma jaabi kɛ ka ɲɛsin mali ka o laɲini ninnu ma fo ka na kɛ yɛrɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ayiwa sigi min bɛ to ka kɛ ayiwa n'o ye session ye session min n'o ye CSA ye ayiwa ko o CSA kelen alimana o yɛrɛ nana kɛ yɛrɛ o tɛ sigi o kɛra yɛrɛsagokɛ dan ye o bamaci jɛkulu ninnu fɛ mali ko nin ko in bɛ cogo min na sisan ni bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala jamana min yɛrɛ bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko ka ayiwa a da don a ko la n'o ye Algérie jamana ye Algérie jamana ye fana y'i sigi ka birifini biri ayiwa ni bamaci jɛkulu ninnu kan k'u sutura u mana fɛn fɛn kɛ Algérie bɛ tugu o kɔ o waleya ninnu na mali y'a ye k'a fɔ sa nin ko in kɔni a kɔlɔlɔ bɛ ka bin mali jamana de kan bɛn tɛ ka sɔrɔ basigi tɛ ka na a dun fɔra k'a fɔ ko bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn na ayiwa ko o kɛn bɛ bɛn sababu ye mali la o de la mali jamana ye a lajɛ sa ka ayiwa bɛnkan sɛbɛn in k'a fɔ ko ayiwa dansigiya k'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nafa t'a la nin kuma fɔra min ye ambassadeur ye n'o lasigidenw ye Abdoulaye Diop ale fɛ n'i y'a jateminɛ fana min ye mali finitigiw ye force de défense et de sécurité olu yɛrɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ayiwa bɛnkan sɛbɛn bolonɔ bilala a dun fɔra k'a fɔ bɛɛ ka marifa bila bɛɛ ka ayiwa don bɛrɛ la walasa min ye ayiwa basigi o bɛ se ka na cogo min na jɛkulu sigira o ko yɛrɛ taabolo la mɔkuw b'o la min ye hali bamaciw ye a fɔra k'u ka don mali armée cɛ la nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔra nka ɲɛ ma se ka sɔrɔ nin si la o de la n'i y'a lajɛ kɔsa in na Abdoulaye Diop y'i kanto k'a fɔ ko min ye mali jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye kumaɲɔgɔnya ɲini ko malidenw o ka sigi ka kuma kɛ n'o ye dialogue intermalien ye o dialogue intermalien k'u yɛrɛ ɲɛ b'a la o baara o de bɛ ka sigi sen kan wa o de bɛ ka labɛn ko n'i y'a ye ko bɛnkan sɛbɛn in mali sen b'a ko bɛɛ lajɛlen la k'a kun filɛ nin a y'i da don min na fana o ye awa mali bɔli CEDEAO la Abdoulaye Diop a y'i da don o la a ye o kuma fana ta ko awa mali jamana a ye kow de jateminɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ awa mali bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ kɔnɔ n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu dɔ ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest mali jamana kelen ma bɔ sabu jamana tɔ fila n'o ye awa Burkina ni Niger ye olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan u sɔmina a mɛnna ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ awa CEDEAO bɛ ka majɛ min ta k'u sɛgɛrɛ awa ni o tɛna se ka don jamana ninnu ka ɲɛtaga la k'u k'a la u ka fara ɲɔgɔn kan ko maa bɛ se ka kɛ jɛrɛjɛkulu la cogo di o jɛrɛjɛkulu n'a fɔra ko i ka nafolo bɛ mara o bankiw la o wari de bɛ tila ka ta k'i kɛlɛ n'a ye n'a fɔra ko ayiwa i bɛ jɛkulu la o jɛkulu fana de bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa o jamana ɲɛmɔgɔw gɛlɛya b'e kan ka tila ka e kɛlɛ tuguni ko o jɛkulu ko tɔkun jumɛn bɛ o jɛkulu la Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye k'a ka taabolo bɛɛ lajɛlen de kɛra nin mali jamana Burkina ani Niger u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ kɔsa in na bamanciya wale sababu la a kɛra sababu ye ka maa min bɔnɛ a nin na nin jamana ninnu kɔnɔ o de cayara a dun fɔra k'a fɔ k'u bɛ jɛkulu la n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ma se ka kala don i ɲɛ na ka bɛn ni nin gɛlɛya ninnu ye Abdoulaye Diop ko jamana ninnu u y'a ɲini sa an ti bɔ CEDEAO la nka an yɛrɛ ta lajɛ sa kungo min b'an da la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kungo in ɲɛnabɔ o de kɛra AES yɛrɛ sigi sababu ye nka a nana ye k'a fɔ olu farala ɲɔgɔn kan CEDEAO ma se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o AES kelen ma fo CEDEAO ko o AES in sigili ma diya u ye ko nana faamuya sa ko nana da kɛnɛ kan k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye ayiwa AES ko tɛ bilen CEDEAO yɛrɛ de bɛ fɛ sisan ka ni jamana ninnu kun tɔ tunun ji jukɔrɔ ka se ka ayiwa gɛlɛya lase u ma u y'a ɲini sa ka se ka u fosi ka bɔ min ye nin jɛrɛjɛkulu n'o ye CEDEAO ye i mana ko kunba de filɛ nin n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnw b'u bolo n'a fɔra k'a fɔ k'u dajuru de bɛ maa wɛrɛ bolo u bɛ k'u sama ka taa yɔrɔ wɛrɛ ko i k'i sen bɔ a ko la o de da ka di la limanaw ni kuma fɔra ambassadeur yɛrɛ sigilen bɛɛ lajɛlen da wara bɛɛ ko ja ko in kun bɛ tan de anw yɛrɛ kun tɛ nin kalama o de la min ye ambassadeur min bɛ Qatar tɔgɔ la Mali la yan n'o ye Ahmed Abdul Rahman ale fana ye kuma ta ale ko tiɲɛ yɛrɛ la olu kun tɛ nin bɛɛ kalama a ko la nka ko n'i y'a ye kunnafoni bɔra Abdoulaye Diop da ka f'u ɲɛna nin cogoya la ko b'u da nin baara ninnu na ko wa u bɛ Mali jamana fo kosɛbɛ u k'u wele k'u sigi ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ k'a da u tɛgɛ k'a fɔ ayiwa nin kɛra Mali la nin tɛmɛna Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ a kun de filɛ nin ka wele k'u sigi ko u kɔni u bɛ foli da o baara in kan kosɛbɛ nin diyara u ye min ye Allemagne olu ka ambassadeur son excellence docteur Paul ale y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye min kɛra filɛ nin ye
awa ko ni ɲɔgɔn ye awa nafaba de yera la wa ko awa a na kɛ sababu ye olu ka fɛn caman faamuya kosa in na Mali ye hakililaba minnu ta a ka jamana tɔgɔ la ko wa olu bɛ min ɲini sa o ye u ka sigi ka fɔ u ka ba de don o la kosɛbɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ yen caman ka se ka bɔ o la min ye ambassadeur min bɛ Niger tɔgɔ la Mali la yan nɔ son excellence awa min bɛ Niger tɔgɔ la awa ale fana kumana ko a bɛ Abdoulaye Diop fo kosɛbɛ awa ko Abdoulaye Diop ko a ti tɛmɛ nin kan a ye kuma min fɔ nin ye k'a ti jɛya ka tɛmɛ nin kan ko CEDEAO u ka bɔ o la ka AES sigi sen kan ko Niger ka lasigiden yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko laɲini wɛrɛ t'u la ko a tɛna fɔ ko ka CEDEAO ɲangi wɛrɛ ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ walima ka fadenya wɛrɛ ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ ko ni maa kamana ganna walima ni gɛlɛya ser'i ma i b'a ɲini de gɛlɛya in bɛ furakɛ cogo min na k'o ɲini ko AES sigikun bɛɛ filɛ u bɛna u yɛrɛ ka gɛlɛyaw de furakɛ n'o tɛ k'a fɔ k'u ni CEDEAO bɛna fadenya wɛrɛ sigi k'o kuma t'a la Alpha So ale de ye fasiri in kɛ limanaw Nouvelle Horizon an y'a sɔrɔ a kɔnɔna la Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko kosa in na foroba ɲɔgɔndan n'o ye fonction publique ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔndan kɛ ka foroba baara k'o ɲini limanaw ko nin kɛra kunnafoni ye min n'a ye maaw dabali ban a ye ɲɔgɔndankɛlaw caman a y'u jigi waro kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye fonction publique n'o ye foroba ɲɔgɔndan ye awa yala k'a fɔ minisiri Fasun Kulubali awa ko ale filɛ nin ye ka maa dɔw bɛ yen k'olu ka nabɔn nin cogoya la maa minnu ka nabɔnna maa wɛrɛw tɛ dɛ minnu bɛ awa jamana kɔ kan minnu bɛ jamana awa kojugu lama jamana kɔ kan minnu fana bɛ yen jamana concours waati ninnu na ayiwa minnu bɛ ayiwa jamana foroba ca ɲini i b'a sɔrɔ o y'olu ka sɔrɔ bolo o y'olu ka sugu dayɛlɛlen olu kɔni b'a ɲini jamana kɔ kan cogo o cogo u b'a ɲini ten sabu minnu mago bɛ baara la ayiwa i b'a sɔrɔ wari tɛ wari ye walima papiye kolon tɛ papiye kolon ye u bɛ taa o minɛ olu la n'i y'a lajɛ ko bɔ de kɛra u kalama ko réseau belebeleba dɔ de bɛ yen ni réseau in jamanaw ni sigi nin tɛ foyi kama ayiwa ka baara kolo kɛ fonction publique maa minnu yɛrɛ bɛ yen ayiwa k'olu ta ka bila a cɛ la minnu t'a dɔn walima minnu ka papiyew man ɲi minisiri min bɛ baara ko ni forobaca kunna ani dialogue social ale ko a ye kunnafoni di kɔsa in na o kɛra ayiwa fonction publique tɔgɔ la communiqué numéro 2023 00015 MTPFPDS SGCNCFP awa ko concours min n'o bolodara décembre kalo tile 23 ka taa kuncɛ a tile 31 limanaw Bamako yan Kayikaw fɛ Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ɲɔgɔndan in kɛra yen nɔ ko concours min kɛlen filɛ nin ye ko a bɔra ma n'o ye ɲɔgɔndan in ye ka sababu kɛ ko bɔ kɛra ayiwa jɛkulu minnu bɛ yen ni kojugukɛlaw don réseau dɔ don min a sigilen bɛ sonyɛni dɔrɔn kama ko fonction publique awa ko n'i y'a jateminɛ limanaw n'a fɔra k'a fɔ a ka tɛmɛ nin cogoya la awa a ŋanamu bɛ caya kojugu ko a bɛ fɔ min ma ko Malikura yɔrɔ Malikura kuma de bɛ sen na sisan Malikura dun limanaw o tɛ se ka taa baara kolon kɔ baara kolon tɛ se ka kɛ ka Malikura jɔ ko baara kolon minnu n'olu yera nin na ni fonction publique a baara la sɛgɛsɛgɛli dɔw de kɛra sɛgɛsɛgɛli minnu n'a yera k'a fɔ tiɲɛna baara in a tɛ se ka taa nin cogoya la o de la minisiri n'o ye Fasun Kulubali ye a ko in a ka jɔ yan fɔlɔ a ka labɛn a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na awa maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ b'a la o maa kelenw ayiwa olu tɔgɔ kelenw de bɛna ta ka concours in kɛ nka limanaw a bɛna sɛgɛsɛgɛ de sabu maa dɔw bɛ yen olu ka baara bɛnnen tɛ foyi ma ka ayiwa walejuguw bila sen kan ka maa min man kan n'a ye ka a di o ma min ka kan n'a ye k'a bɔsi o la o dun tɛ ɲɛ Malikura kɔnɔna la limanaw ni de kɛra kunnafoni min n'a balila bɛɛ la caman y'a jira k'a fɔ ko u ye sɛgɛn minnu kɛ ko sɛgɛn in ayiwa ko ayiwa a bilalen filɛ ji la nka limanaw ko maa dɔw fana bɛ yen olu tɛna sɛgɛn a ko la olu kɔni ta bɛna kɛ u ye sanu tɔmɔ ɲama kan ye kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min na kama ko Nouvelle Horizon yanni an ka Nouvelle Horizon bila limanaw ko ɲininkali kelen bɛ Mali ni Algérie cɛ yalima ni fɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ tɛna kɛ Mali ni Algérie cɛ ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma ka sababu kɛ mun ye ko Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye fama awa a na kɛ olu ye wulikajɔ dɔ kɛ kɔsa in na an sigiɲɔgɔn jamana in u ka dancɛw la ko l'état major général des armées
ale yɛrɛ ye kunnafoni dɔ di o kɛra kari tɛmɛnen ka dugu jɛ awa février kalo tile 4 na san 2024 na forces armées maliennes k'u ye gosili dɔ kɛ u ye wulikajɔ dɔ kɛ n'o ye mission de reconnaissance ye Aguelhok Tessalit ani Tizawaten lemana ko a kɛra sababu ye ka min ye banbanci caman de bɔnɛ a nin na nka ko ŋunuŋunukan bɛ kuma in na ŋunuŋunukan bɛ kuma in na Algérie ale kunnafoni sira dɔw ani Maroc olu kunnafoni sira dɔw de bɛ ka nin ŋunuŋunukan fɔ ko Mali finitigiw ye wulikajɔ min kɛ ko a na kɛ ko yɔrɔ min bɛ yen ni kama dugu dɔ don kama ko Hebron ale filɛ nin Algérie ni Mali dancɛ yɛrɛ la wulikajɔ minnu kɛra yen nɔ i n'a fɔ kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'o ye Turbaji Mokhtar o ye ko o y'a yira k'a fɔ ko gosili min kɛra Mali finitigiw fɛ ko a na kɛ Algérie kɛlɛcɛw caman de tora mugu sisi in na n'i y'a lajɛ limanaw min ye Algérie fana ka kunnafoni sira dɔw ye ni u kama ko Ekoruk ale fana ye nin kunnafoni sɛmɛntiya ko Algérie kɛlɛcɛ maa 47 ɲɔgɔn na ko olu de bɔnɛna u nin na ko a na kɛ k'u bɔnɛna u nin na fasiri y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min kɛra a ŋunuŋunukan bɛ sen na Algérie kunnafoni sira dɔw bɛ k'a fɔ Maroc o kunnafoni sira dɔw fana bɛ k'a kuma fɔ ko Mali finitigiw ka wulikajɔ min kɛra Mali ni Algérie dancɛ la kɔsa in na limanaw ko a taara wolo nin de la tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa a kuma kɔni bɛ olu da nka limanaw ani min bɛ sanga ɲɔgɔn ma o ye k'a fɔ kɔsa in na yɔrɔ Mali ni Algérie fɔɲɔgɔnkɔ dɔw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ hakilila taabolo la n'i ye jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bila n'o ye accord d'Alger ye yɔrɔ Mali ko Algérie da foyi tɛ Mali bɛnko kuma la bilen kɔsa in na fana banbanci minnu bɛ yen ni dogoto wɛrɛ ma sɔrɔ olu la ni Algérie jamana tɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɔɲɔgɔn ye nka kɔfɛ bɛn kɛra ko la nka kunnafoni min yɛrɛ dira Mali finitigiw ka kunnafoni sira n'o ye DIRPA ye ale ko n'i y'a lajɛ min bɛ wulikajɔ min kɛra kɔsa in na Mali dugukolo lakanali la a jala k'a fɔ ko opération de reconnaissance min bɛ camion 10 ɲɔgɔn na a b'o bɔ ko pick-up 3 ka taa se min ye moto 1 ma wulikajɔ in kɛra ka olu de tiɲɛ ko camion ninnu caman kun falen bɛ minɛnw de la kɛlɛkɛminɛnw limanaw u bɛ k'u kunda Mali jamana kan halisa état major général ale ka kunnafoni la ko Algérie frontière la Tizawaten ko mission min fana wulila ye o kɛra sababu ye ka terroriste n'o ye bamanciw ka dagayɔrɔba dɔ k'o tiɲɛ pick-up 1 k'o fana tiɲɛ min ye pick-up 1 k'o tiɲɛ ani mobili dɔw fana jɔlen bɛ 7 ɲɔgɔn na olu birilen bɛ ko marifaw de bɛ olu kɔnɔ ko o fana tiɲɛna wulikajɔw senfɛ an ka finitigiw ka wulikajɔ senfɛ n'i y'a lajɛ ko a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra wasa sɔrɔla a la a na kɛ o baara min kɛra nin ye ko Algérie kunnafoni sira dɔw ani min ye Maroc o kunnafoni sira dɔw i n'a fɔ site d'information marocain n'u kama ko Ekoruk olu fana ye nin kuma fɔ ko bamanciw ma fa dɛ ko Algérie kɛlɛcɛw k'olu de fara nin wulikajɔ in senfɛ maa 47 ayiwa kunnafoni filɛ limanaw a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Les Échos ale kumana minisiri kɔrɔ min bɛ yen ni ale kun minɛna Mali sariya fɛ affaire dɔ la n'u kama ko affaire Sécuriport ne kan ye Aruna Modibo Touré ma ko Aruna Modibo Touré ko fiɲɛ bɔda o ma di a ma fiyewu fiɲɛ bɔda dira Aruna Modibo Touré ma ko a kɛlen kɔ ka kalo 4 ɲɔgɔnna kɛ min ye kasolasigi la n'i y'a lajɛ minisiri kɔrɔ min tun bɛ kunnafoni ko kunna Aruna Modibo Touré ko Mali sariya tigilamaw u ye fiɲɛ bɔda d'a ma kunungo tarata yɛrɛ février kalo in tile 6 san 2024 kunnafoni bɔra ka bin kunungo wuladanfan yɛrɛ fɛ Cour suprême yɔrɔ ale de kun ye Aruna Modibo Touré a ka minisiriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kama ka jalaki bɛn a kan k'a fɔ ko siga kelen b'a la ko a donna jɛjugu la jɛjugu min n'o ye Sécuriport affaire ye Sécuriport tɛ dɔwɛrɛ ye jamanaw o ye kunnafoni sira ko ani lakana baara min sabatilen bɛ Bamako pankuru jigi kɛnɛ n'o ye aéroport président Modibo Keita ye
n'i y'a lajɛ octobre kalo tɛmɛnen yani Haruna Modibo yɛrɛ minɛnen kɔfɛ dɔgɔkun kelen premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɔra k'i da don ni affaire kelen in na a waati la Dr Choguel Kokala Mayiga kelen kɔ ka bɔ ka kuma fɔ ko ministre caman de bɛ yen minnu ye fanga kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la ko olu minɛna a waati la gouvernement ɲɛmaa ye hakililajigi kɛ baara ninnu na a ko baara in daminɛna aéroport dilanli ka se ka ɲɛdan kura d'a ma ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan lakana bɛ se ka sabati cogo min na Bamako aéroport ni diɲɛ aéroport tɔw olu ɲɛdaw ka se ka kɛ kelen lakanako nasira la a ko baara in daminɛna kabi jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture Ala ma hinɛ na o ka waatiw la ko miliyari 250 ɲɔgɔn na o de bilala Mali jamana ka bolo kan o kama ko programme Millennium Challenge o baara de bilala sen kan nka miliyari 250 in na ko miliyari 40 bɛ yen o taara walasa ka se ka Bamako aéroport ka ɲɛda ɲɛ ka lakana yɛrɛ bila sen kan o bɛɛ lajɛlen kɛra Amadu Tumani Ture ale ka waati la kɔfɛ yɔrɔ fangaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale nana fanga ta ko nafolo min taara ka don a la walasa ka se ka taamakɛlaw maa minnu bɛ yen n'i bɔra jamana wɛrɛ la ka na Mali kɔnɔ i bugunatigɛ ka se ka dɔn o lakana baaraw o de sigira sen kan a waati la a bilala sen kan nka Mali jamana fana ka nafa tun b'a la n'i y'a sigi 100 o 100 baara dira cakɛda min ma o ta kun ye 75 ye Mali ta kun ye 25 ye Dr Choguel Kokala Mayiga y'i da don ko in na k'a walawala a ko bɔ nana kɛ mun kalama ko jaabi min dira ko in na o ye k'a fɔ jaja Mali ka hakɛ min n'o ye 125 ye ko ja o tun bɛ ka taa maa wɛrɛ jufa de kɔnɔna la a na kɛ minisiri ninnu caman minɛna o de kama Haruna Modibo Ture ko siga kun kɛra la o de kama nka ko kunungo ale kɔni bilala sabu ko nafolo ɲinina fɛ a ko sara n'o ye caution ye ale bilala o kama Seydou Fane ale ka fasiri don jamana an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako jamana énergie ko kɔni tɔ bɛ ka kɛ gɛlɛya de ye ka taa fɛ courant tɛ ka sɔrɔ jamanadenw fɛ jamana an b'o la waati min na ko nin tɛ yuruguyurugu wɛrɛ bilalen sen kan ko ka se ka client ka nafolo jagoya bɔ u ka jufa la n'i y'a lajɛ malidenw caman tɔɔrɔlen bɛ bi courant ko la Mali kɔnɔna la yan nɔ courant tigɛ tɛ courant tigɛ ye o bɛ sen na o waati kelen ko EDMSA ko a kelen bɛ ka fɛn dɔ bila sen kan n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla la u k'a ma ko application mobile EDM sarali ni application in jamana ko application yɛrɛ ko suyɛnni wale dɔ de tɛ ka se ka fɛn bila maaw kun n'o ye taxiw ye walasa clientw ka se k'o sara courant yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ yɔrɔ min na n'a fɔra ko application wɛrɛ bilala sen kan jamana ko ka tila ka énergie courant sara o fɛ yɔrɔ a kɛra baara ye jamana ko wele de kan ka bila min ye furanjɛlafan ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na ko kɔni bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ sabu n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔna la bi sɔrɔw caman jasira sɔrɔw caman jigira duguma ka sababu kɛ kurantigɛ ko ye Mali kɔnɔna la n'a fɔra tuguni ko ka tila ka sale n'o ye taxi wɛrɛ ye k'o bila client maa minnu bɛ yen ni i bɛ fɛ ka compteur ta jamana f'i ka tɛmɛ o application in fɛ i ka wari sara o yɔrɔ in na taxi wɛrɛ bɛ tila ka da e kunna yalima ko malidenw bɛna bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna la bi cogo di n'i y'a lajɛ n'i bɛ fɛ hali ka crédit san ka k'i ka compteur la i b'a sɔrɔ 200 walima ka taa 400 ko n'i bɛ fɛ ka o sanni kɛ i b'a sɔrɔ application in u b'a ɲini fɛ ko f'i ka dɔrɔmɛ 20 sara 200 o 200 i bɛ 20 sara 400 o 400 i bɛ 40 sara o b'a jira k'a fɔ 100 sara o 100 sara wari o wari n'i b'o sara i b'a sɔrɔ 100 sara o 100 sara 2 ni murumuru 5 i b'o sara o wari masina kan yɔrɔ a ma dabɔ o kama waati min na courant yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ ko application bɛna sigi sen kan jamana malidenw tiɲɛna ko u man kan ni nin ye dɛ jamana ɲɛmɔgɔw jamanakuntigi ani minnu bɛ courant ko kunna u k'a lajɛ sa sunkalo kalo kɔni ale tɔ tora dɔɔnin ye kalo kelen ɲɔgɔn na n'a fɔra ko an bɛ nin taa ni ka segin la ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ courant ko la jamanadenw jaabi tɛ ka sɔrɔ u ka laɲini na dɛ jamana kunnafoni filɛ nin ye soir de Bamako an b'a bila nin kan yan ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye o tuma k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.